Balima Mali kunnafoni jawrani lajɛbaga cɛ ani muso denmisɛn ani mɔgɔkɔrɔba aw ni ɲankuma ni aw ka dɔgɔkun kibaru di wagati de selen min bɛna lase aw ma aw denkɛ n'aw balimakɛ fɛ professeur Ousmane Eric Jakite dɔgɔkun min b'a daminɛ bi tɛnɛn na octobre kalo tile 18 ka taa bila karidon na octobre kalo tile 24 farafin kalo tile 12 o dafala ka bɛn bi ma ka taa bila farafin kalo tile 18 na dolo jate la Kawla kalo fɔlɔ tile 25 o dafala ka bɛn bi ma ka taa bila Kawla kalo filanan tile 2 la doloba fila de nɔrɔ barikalen do bi ni dɔgɔkun in kɔnɔna na n'o ye sigilolo ani hɔku o hɔku fila o doloba fila o nɔrɔ de barikalen do ka ɲɛsin adamaden bɛɛ lajɛlen ma dugumakolo kan o b'a yira k'a fɔ den minnu bangena ka bɛn ni wagati ma ni doloba ni hɔku yɛrɛ nɔrɔ nana an bɛna olu ka walawalaliw kɛ kamasɔrɔ doloba fila nɔrɔ de ɲagaminen do ɲɔgɔn na dolo dɔ tatɔ do doloba dɔ fana o de natɔ do ni wagati in kɔnɔna na kamasɔrɔ an bɛna bɔ Kawla kalo fɔlɔ la Kawla kalo filanan dolo o de bɛna a cogo ni dɔgɔkun yɛrɛ kɔnɔna na an bɛ ni kunnafoni ninnu labɛn k'a di aw ma jamakulu tɔgɔ la bɛɛ lajɛlen bɛ se k'i ka tɔmɔ ta tɔmɔ dɔgɔkun kibaru kɔnɔna na cogoya min na bari mɔgɔninfin i tɔgɔ la kibaruya o sirilen do i kelen de bɔgɔ la o b'a kɛ sa ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ mars kalo tile 21 na kana bila avril kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma beliyew ni sodenw mɔgɔ minnu bɔgɔ ta la isufu ka so funteni kalo fɔlɔ denw beliyew ni dɔgɔkun in kɔnɔna na aw ka hakili to aw yɛrɛ la ko bolofɛn yɛrɛkɛw olu de kun dalen do aw kan ni dɔgɔkun in kɔnɔna na n'aw bɛ se fana aw kana mɔgɔ ka fɛn singa kamasɔrɔ hali o yɛrɛ fana bɛ se ka kɛ gɛlɛya ani degun ye aw ma ni dɔgɔkun in kɔnɔna na fɔ aw ka hakili to aw yɛrɛ la aw bolofɛnw na kɛnɛya o sinsinnen do ka daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo ka taa se dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw ma ni ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ avril kalo tile 21 na kana bila mai kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma toro garisɛgɛso denw mɔgɔ minnu bɔgɔ ta la adama ka so funteni kalo filanan denw toro ni dɔgɔkun in kɔnɔna na a b'a yira jigiya siraw olu barikalen do ka ɲɛsin aw ma aw hakili kun tɛ jigiya kɔrɔ minnu na ko aw bɛna se ka kibaruya ɲuman sɔrɔ olu la mɔgɔw fɛ wagati tɛmɛnenw na mɔgɔ bɛna se ka jigiya kɔrɔw kumakan kɔrɔ tun bɛ aw ni mɔgɔ minnu ni ɲɔgɔn cɛ ko olu dɔw bɛ se ka bɔ a sira ma yanni dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw cɛla la wa aw mana hakilina minnu ta ni dɔgɔkun in kɔnɔna na aw ka baara kɛ ni olu ye wa aw bɛ se ka jaabi ɲuman sɔrɔ olu la farigan bɛ mɔgɔ minnu na ni dɔgɔkun in kɔnɔna na k'olu ka farigan fiɲɛ bɛ bɔ u bɛ se ka kunkɔrɔta sɔrɔ yanni dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw cɛ nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ mai kalo tile 21 na kana bila juin kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma Gémeaux badudenw mɔgɔ minnu bɔgɔ ta la Dawuda ka so funteni kalo sabanan denw Gémeaux ni dɔgɔkun in kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ hakilisigi bɛ aw ye ni dɔgɔkun in kɔnɔna na kosɛbɛ nka sɔrɔ siraw olu jɛlen tɛ bɔta o de fanga ka ca ka tɛmɛ don ta kan nka aw hakili sigilen do a ka ca la aw mana se ka fɛlɛ minnu fara ɲɔgɔn kan ka se ka hakilina ɲuman minnu ta ni dɔgɔkun in kɔnɔna na ko aw bɛ se ka jaabi ɲuman sɔrɔ olu la kamasɔrɔ aw yɛrɛ hakilinaw barikalen do ka ɲɛsin aw ma ni dɔgɔkun in kɔnɔna na kosɛbɛ wa farigan bɛ mɔgɔ minnu na ka daminɛ dɔgɔkun cɛmancɛ yɔrɔ wagatiw ka taa se dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw ma k'olu ka farigan fiɲɛ bɛna bɔ nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ juin kalo tile 21 na kana bila juillet kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma kansɛriw fasoso denw mɔgɔ minnu bɔgɔ ta la Idirisa ka so samiya kalo fɔlɔ denw kansɛriw ni dɔgɔkun in kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ banamini fanga o ka bon aw ka sira kan dibi ka bon aw ka sira kan ni dɔgɔkun in kɔnɔna na kosɛbɛ ni aw bɛ se aw ka dusu faga ka daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo ka taa fɔ dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw sera aw ka aw dusu faga o de bɛ se ka kɛ sababu ye ka wasa lase aw ma bari ni fɛn min sudala mɔgɔ la i bɛ se ka kunbɛ cogo sɔrɔ a la wulikajɔw olu siraw olu datugulen do ka ɲɛsin aw ma layidukanw tɛna bɔ a sira ma ka ɲɛsin aw ma ni dɔgɔkun in kɔnɔna na fiɲɛ ka kalan ni dɔgɔkun kɔnɔ ka ɲɛsin aw ma nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ juillet kalo tile 21 na kana bila août kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma Lion denɲɔgɔnso denw mɔgɔ minnu bɔgɔ ta la Ibrahima ka so samiya kalo filanan denw Lion ni dɔgɔkun in kɔnɔna na
yɔrɔ janfɛ kibaru olu de barikalen do ka ɲɛsin aw ma telefɔni cikanw aw jigila mɔgɔw fɛ minnu bɛ yɔrɔ janfɛ o barikalen do ka ɲɛsin aw ma ni dɔgɔkun kɔnɔna na kosɛbɛ wulikajɔw olu siraw olu dayɛlɛlen do ka ɲɛsin aw ma wa ala aw bɛna garisɛgɛ minnu sɔrɔ olu bɛ se ka kɛ yɔrɔ janfɛ garisɛgɛw de ye aw yɛrɛ kun sigilen tɛ ni garisɛgɛ minnu sɔrɔlen ni dɔgɔkun kɔnɔna na ka daminɛ dɔgɔkun camancɛ ka taa se dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw ma ko aw bɛ se k'aw jigi da garisɛgɛ balilenw kan nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ août kalo tile 23 la kana bila septembre kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma vierge dimisodenw mɔgɔ minnu bɔgɔ tala isa ka so samiya kalo sabanan denw vierge ni dɔgɔkun in kɔnɔna na aw ni mɔgɔw ka ɲɔgɔn lafaamuya bɛna gɛlɛya kosɛbɛ kamasɔrɔ a ka di aw ye mɔgɔw ka se ka aw faamuya sira minnu fɛ ko gɛlɛya bɛ don olu la ni dɔgɔkun in kɔnɔna na kosɛbɛ ni aw bɛ se aw ka dusu faga ka daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw ni aw ko aw bɛ mɔgɔw karaba ka taa aw ka hakilina fɛ ni dɔgɔkun in kɔnɔna na ko aw bɛ se ka gɛlɛya sɔrɔ wa aw hakilinaw olu man di mɔgɔw ye ni dɔgɔkun in kɔnɔna na kosɛbɛ aw k'aw janto aw yɛrɛ la aw yɛrɛ dalakan bɛ se ka kɛ sababu ye ka se ka dusukasi lase aw ma wa n'i ye a ye aw ye dusukasi o dusukasi sɔrɔ a sababu bɛ bɔ aw yɛrɛ dalakan na ni fɛn min surunyala mɔgɔ la i bɛ kunbɛcogo sɔrɔ a la ni ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ septembre kalo tile 23 la kana bila octobre kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma balansu kawula kalo fɔlɔ denw mɔgɔ minnu bɔgɔ tala umaru ka so kawula kalo fɔlɔ denw furuso denw balansu ni dɔgɔkun in kɔnɔna na wasaw ani kunkɔrɔtaw olu bɛ aw ye sira caman fɛ kamasɔrɔ aw lamɛnnen do aw ka ko ka di mɔgɔw ye ni dɔgɔkun in kɔnɔna na kosɛbɛ yɔrɔ janfɛ kibaru olu barikalen do ka ɲɛsin aw ma wa layidukanw olu caman bɛna bɔ a sira ma k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw farifaga minnu tun bɛ aw la don tɛmɛnenw na ko o farifaga bɛna ban ni dɔgɔkun in kɔnɔna na kamasɔrɔ wasaw ni kunkɔrɔtaw ani mɔgɔ kuraw yeliw mɔgɔ kura minnu bɛ se ka kɛ sababu ye ka se ka nafa lase aw ma don nataw kɔnɔna na ko aw bɛ se k'aw segin n'olu yeliw ye nin dɔgɔkun in kɔnɔna na aw ka ko ka di mɔgɔw ye kɛnɛya siraw sinsinnen do nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena k'a daminɛ octobre kalo tile 23 la kana bila novembre kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma scorpion dibiso denw mɔgɔ minnu bɔgɔ tala ayuba ka so kawula kalo 2nan denw scorpion ni dɔgɔkun in kɔnɔna na banamini fanga ka bon aw ka sira kan kosɛbɛ wulikajɔw olu tɛna bɔ a sira ma a ka di aw ye kabi kumanijan ka se ka laɲini dɔw sabati ka se ka wulikajɔ dɔw banba ni dɔgɔkun in kɔnɔna na aw ka saliya bɛna bonya kosɛbɛ ka se ka olu bɔ a sira fɛ wa hali juru bɛ aw ni mɔgɔ minnu ni ɲɔgɔn cɛ o sɔrɔlu bɛ se ka gɛlɛya ka sababu kɛ dɔgɔkun sira ka girin ka ɲɛsin aw ma dibi bɛ aw ka sira kan sira caman fɛ wa ni mɔgɔ kofɔlen ninnu k'u kɔlɔsi bengani walew bɛ se ka ɲɛsin ninnu ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na a kɛla cɛ ye a kɛla muso ye faratima yɔrɔw ani mɔgɔw sen man ca yɔrɔ minnu na aw bɛ se ka hakili to aw yɛrɛ la yen yɔrɔ minnu na kamasɔrɔ benganiw kun dalen do aw kan nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena k'a daminɛ novembre kalo tile 23 la kana bila décembre kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma sagittaire siraso denw mɔgɔ minnu bɔgɔ tala alaw tala ka so sagittaire ni dɔgɔkun in kɔnɔna na a ka di aw ye ka se ka garisɛgɛw ani sɔrɔw fara ɲɔgɔn kan cogo cogo k'i b'a ye ko yɛrɛkɛli bɛna don a la wa ni aw ma hakili to aw yɛrɛ la fana aw yɛrɛ jigi dalen do aw bolofɛn min kan ko bɛ se ka aw bila dusukasi lase aw ma ni dɔgɔkun in kɔnɔna na bolofɛn yɛrɛkɛw bolofɛn tiɲɛw fo ka taa se tununi waleyaw ma olu bɛɛ bɛ aw ka dakan kɔnɔ ni dɔgɔkun in kibaru kɔnɔna na ni aw bɛ se aw ka hakili to aw bolofɛnw na wa layidu bɛna ta aw ye nin dɔgɔkun in kɔnɔna na k'a ka layidu ninnu tɛna bɔ a sira ma o kɔrɔ b'a jira layidu fagunnen do ka ɲɛsin aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na nka kɛnɛya siraw olu sinsinnen do k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagati nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena k'a daminɛ décembre kalo tile 23 la kana bila janvier kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma capricorne masaso denw mɔgɔ minnu bɔgɔ tala masa solomana ka so fonɛnɛ kalo fɔlɔ denw capricorne ni dɔgɔkun in kɔnɔna na aladeli baaraw olu wasalen do aw bolo sarakaw olu wasalen do aw bolo ni dɔgɔkun in kɔnɔna na kosɛbɛ a ka ca la ni aw yɛrɛ ye aw sɛbɛ don aw yɛrɛ ka ko ɲɛɲinini fɛ ko aw bɛ se ka jaabi ɲuman sɔrɔ o la nka mɔgɔ wɛrɛ hakilinaw olu aw k'o bila nin dɔgɔkun in kɔnɔna na kamasɔrɔ mɔgɔ wɛrɛ hakilinaw olu fagunnen de ka ɲɛsin aw ma wa ni aw ye dɔgɔyama min sɔrɔ nin dɔgɔkun in kɔnɔ fo n'o sababu bɔla aw yɛrɛ la kamasɔrɔ aw bonyanen do nin dɔgɔkun in kɔnɔna na farigan bɛ mɔgɔ minnu na ni mɔgɔ kofɔlen ninnu na olu ka fariganw fiɲɛw bɛna bɔ nin ye aw ka dɔgɔkun ye ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ janvier kalo tile
mugan ani kelen na kana bila février kalo tile 18 na n'an b'a fɔ olu ma verseau jigiso denw mɔgɔ minnu bɔgɔtala Badara Ali ka so fonɛnɛ kalo sabanan denw verseau ni dɔgɔkun in kɔnɔna na wulikajɔw olu siraw barikalen don ka ɲɛsin aw ma yɔrɔ janfɛ kibaru olu siraw olu barikalen don ka ɲɛsin aw ma telefɔni cikanw olu bɛna wasa lase aw ma ni dɔgɔkun in kɔnɔna na wa ni aw y'aw manko nin dɔgɔkun in kɔnɔna na ko a bɛ se ka kɛ aw bɛ sɔrɔ min ɲinina ko o sira gɛlɛya bɛ don o la aw dalakan barikalen don kosɛbɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na aw yɛrɛ dalakan ma se ka fɛn min lase aw ma ko fɛn wɛrɛ tɛna o lase aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na wa aw fɛlen don ka daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw nin y'aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena k'a daminɛ février kalo tile 19 na kana bila mars kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma poisson juguso denw mɔgɔ minnu bɔgɔ tala nuhun ka so fonɛnɛ kalo sabanan denw poisson ni dɔgɔkun in kɔnɔna na yɛlɛdaw ani wasaw ni kunkɔrɔtaw olu bɛ aw ye sira caman fɛ aw kanunen don sira caman fɛ ni dɔgɔkun in kɔnɔna na wa mɔgɔ caman mago bɛ aw ka hakilinaw la ka se ka kɛ k'u yɛrɛ dɛmɛ ni dɔgɔkun in kɔnɔna na wulikajɔw olu siraw olu banba olu siraw ka di aw la k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban layidukan tun b'aw ni mɔgɔ minnu ni ɲɔgɔn cɛ k'aw bɛ se ka na wasa ani jaabi ɲuman sɔrɔ olu la yanni dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw cɛla la farigan bɛ mɔgɔ minnu na olu ka farigan fiɲɛ bɛ bɔ ni aw ka dɔgɔkun ye balima Mali kunnafoni jabaranin lajɛbaga cɛ ani muso denmisɛn ani mɔgɔkɔrɔba nin de tun ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ka aw ladɔnniya nin dɔgɔkun in kɔnɔna na wagati jugu dɔw bɛ yen nɔ n'o ye mardi don ye mardi don bɛɛ lajɛlen kan k'i hakili to i yɛrɛ la k'a daminɛ 7h ni 8h furancɛ la ko sababu jugu yɛrɛ kɛ wagati o de bɛ mardi don 7h 8h furancɛ la accident ani kasaraw ani bolofɛn yɛrɛkɛw jolibɔnko olu ɲɛsinen don ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma mardi don entre 7h 8h a wagati filanan o de bɛ tali kɛ 14h 15h wagati la bɛɛ lajɛlen kan k'i hakili to i yɛrɛ la sababu jugu yɛrɛ kɛ wagati de ye nin wagati ninnu ye mardi ni fɛn min sudala mɔgɔ la a bɛ kunbɛ cogo sɔrɔ a la bɛɛ lajɛlen kan ka se i dusu la nin wagati kofɔlen fila in kɔnɔna na nin dɔgɔkun in kɔnɔ nin de bɛ dan sigi aw ka dɔgɔkun kibaru la n ka foli bɛ n kanubaga bɛɛ lajɛlen Brésil ani Espagne n ka foli bɛ u bɛɛ lajɛlen ye fɛn fɛn ye n kanu n ka foli bɛ n karamɔgɔkɛ ani mɔkɛ karamɔgɔ Mamadu Dawu Kucala n ka foli bɛ a ye an bɛ a fɔ la sa Ala ka dɔgɔkun diya ne ni aw bɛɛ lajɛlen na halisa Ala k'an ka jamana basigi